An filɛbagaw ni an lamɛnbagaw an b'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen ɲɛna sa ka aw ni sɔgɔma. Bi ye alamisa ye tubabukalo tile 29 février kalo an bɛ ale la san 2024 Amara bi ye février don laban ye dɛ ale ti 30 sɔrɔ san dɔw yɛrɛ la fana yɛrɛ a tɛ 29 sɔrɔ san 4 o san 4 a bɛ 29 sɔrɔ. Ayiwa an bɛ foli ni tanu lase bɛɛ lajɛlen ma. Amara sɔgɔmada in na an y'a mɛn ko mugukan ganna Cadi sɔrɔ a na kɛ n'anw ka M5 maaw ta ye dabara kuma ye yan olu ta ye mugu ye. N'an ye dɔ fɔ o la an ka sara belebeleba bi sɔgɔmada in na o ye conseil des ministres k'o fa seri maaw ye bamanankan na. O conseil des ministres la jɔyɔrɔ dira maa dɔw ma. Ministre Wage ale ka ministre so tɔgɔ o yɛlɛmana. Ministre min farikolo ɲɛnajɛ ko kunna ale ko k'u bɛna jɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ Mali balontan ko kan. Nka ma min faamu a ka ko la ko n'o jɛrɛ wolola min na k'o bɛ di fédération ma k'o lawaleya. Monsieur le ministre, monsieur le ministre, monsieur le ministre encore o tɛ siɲɛ 3 ye i jɔ i jɔyɔrɔ la. Ni Mali bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ko ka fɛn min kɛ faso k'a lawaleya. Non tɛ ni aw ko k'a b'o ta k'o di fédération ma. Fédération min yɛrɛ kɔnɔna bi bɛn tile tɛ yen u bɛ ɲɔgɔn na jijukɔrɔkɛlaw bi se la. O mana bɔ yen ale conseil des ministres kelen in fana kan je le répète a ye Kawural fana ci dɛ. Kawural association ko ka ko ban pewu aw ka tubabukan tɛ ko disu wa disu tɛ n'i ye sukaro kɛ ji la o t'i yelen yen sa wa. O ye conseil des ministres ye ko bɛɛ k'i labɛn ni tubabukalo kura min bɛna o tile 7 mobili bɛ maa minnu bolo Amara ko tubabukalo kura tile 7 ko viɲɛtiw bɛ bɔ a baara bɛna kɛ cogo min an n'an da don o la ale ni kibaruya wɛrɛ mun bɛ ka fara o kan o ye k'a fɔ an ka jamana kɔnɔna na kunungo Kualakaw fɛ a ma nɔgɔya fiyewu. Kuala ale bɛ Nara mara la Amara yen ganna kunun dɛ an na dɔ fɔ o fana na nka yan'o bɛɛ cɛ an bɛ laada tile Amara maanifin tɔnɔ ti dun dosokɔrɔ ale tɛ a jogo bila k'a b'a buranna na dɛ. A sonsoroko a t'o bila jɛna k'a b'a buranna na fiyewu. Ne y'o f'i ɲɛna Amara n ko n'i ye i jugu o ka dileki ye i terikɛ kan na aw fara waati tɛmɛna a mɛnna. Torimasakɔrɔ a cɛ ka jugu dɛ kan t'a fɛ juguran t'a fɛ nka i bolo d'a ka kuma o kuma i b'a sɔrɔ a sumanen don. Mɛnɛmɛnɛ ka dɔgɔ dɛ Amara nka n'i ma farati n'a donni ni lasiri cɛ i na tila ka fɛn dɛ. Yɔrɔ dugumɛnɛ ale tɛ se taafɛ siri la nka a b'a fɔ ni tɔgɔ yira. Amara an bɛ nin bɛɛ fɔ mun na an ka k'an yɛrɛ ye sa. Ne bɛ maaw ye u bɛ ntalenbaw ta ka bɔ fanw fɛ u bɛ ɲinɛ ko anw yɛrɛ ko ziiri duman b'anw fɛ yan taabolo duman b'anw fɛ yan kɛcogo ɲuman ma anw fɛ yan Amara. Ne ko an ka jamana k'a daminɛ a indépendance la fo ka na se bi ma e ye jɛrɛ jumɛn sigilen Mali kɔnɔ k'u y'a ta k'a di maa ma ko maa min ko anw ka dɔnniya b'a la an ka seko ni danga b'a la an ka kokɔrɔw matarafalen don a fɛ an ka tabiyaw an ka adamadenya kɛcogo k'o tɔpɔtɔlen don a fɛ k'a daminɛ kunungo la fo bi. N'i ma tubabu kalan kɛ n'i ma taa bɔ diɲɛ kɔ kan ka na n'i ka diplôme baw ye o dun de y'anw sɛgɛn dɛ. Maaw bɛ ka ɲinɛ o min kɔ o taabolo o baara kɛcogo o ko kɛcogo mun bɛ an bolo n'an bɛ k'an sinsin o kan o de bɛ k'an sɛgɛn. Jɛrɛ o jɛrɛ bɛ k'anw ka jamana kɔnɔ a tɛ f'i ɲɛna diɲɛ na ko karisa filɛ nin ye an ka seko ni dɔnko matarafabaa ye walima nin ye dɔnnifaba belebele y'an bolo kalanfa ye nin ye maa ɲɛminɛ yɔrɔ bɔ dɔngɔnɔ sira fɛ o bamanan sira fɛ o miyanka sira fɛ o kɔrɔbɔrɔ sira fɛ o min ye maraka sira fɛ o
sinafo sira fɛ o an ka siya bɛɛ lajɛlen hali fila taabolow la i t'a mɛn diɲɛ kɔnɔ anw fɛ yan ko maa min filɛ nin ye ko maaw dalen don nin na ko a bɛ ko dɔn a bɛ ko kɔrɔ dɔn ko jamana ka nin ko in ko o kalifalen don a la k'a k'a ɲɛnabɔ o tɛ yen lajɛ o lajɛ Amara u bɛ mun kɛ u b'a ta k'a di tubabukan fɔlaw ma tubabukan fɔlaw olu bɛ mun dɔn tubabuw ka taa cogo tubabuw ka ko kɛ cogo tubabuw ka fɛnw sigi cogo f'i bɛ u ye ka dulokikan bɔ ɲɔgɔn kama ayi anw bɛ kuma min a tun bɛ kɛ tan a tun bɛ kɛ tan a tun bɛ kɛ tan wali kan wali baara kɛcogo wali tabiya wali miiri cogo wali kow kɛcogo Amara n'i tun ye anw ɲininka anw kun bolo n ko Mali kura ko min bɛ sen na nin ye n ko taabolo tun bɛ falen kow kɛcogo bɛ falen jamana taabolo bɛ yɛlɛma maaw bɛ miiri ni min ye ka baara bɛ kɛ cogo min na o bɛ se ka yɛlɛma nka Amara a bɛ ka mɛn dɛ n'i ma fili Sogɛli nin t'a kalo 28 ye primature la Asimi fana t'o ɲɔgɔnna kelen na tiɲɛ don waati ni waati i b'a mɛn ko an ka dugutigiw ko ka jɔyɔrɔ di olu ma nka e ye jɔnni ye ka taa dugutigi jumɛn fɛ k'o taara ko dɔ ɲɛnabɔ yen n'o ma taa polisiso la e ye jɔnni ye k'a fɔ ko o taara alimami dɔ fɛ yen a ka sigida la ko k'a fɔ ko ka ko dɔ kɛ a ka dɔgɔ dɛ a ka dɔgɔ Amara maa tɛ kun ni maa ma ka kuntigiya minɛ a la n'an dalen don olu la n'an dalen don an yɛrɛ la n'an dalen don an tabiyaw la n'an dalen don an tagabolo la an k'u don ba la ni maaw sen karila ni se t'u ye i b'u mankan mɛn kolotugula bɛ yan fɛ ni maaw ka tin wulila ni fɛn t'u bolo i b'a ye ko awɔ ko musokɔrɔba dɔ bɛ yan ko o bɛ se tin na minɛ la ni degun ye maaw sɔrɔ fɔnkɔɲɔgɔnkɔ b'u ni ɲɔgɔn cɛ karisa bɛ ninnu fɛ yen n'a kumana mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ se k'o ɲɛnabɔ nka Amara ni se b'u ye ni ko kɛra u ni ɲɔgɔn cɛ u b'a fɔ k'a ye taa n'a sen dɔgɔtɔrɔso la k'a kana na tiɲɛ ni ko bɛ se bɛ maa mun ye n'o muso ka tin wuli wagati sera a dɔw yɛrɛ tɛ jigin an fɛ yan yɛrɛ anw dun ka tabiyaw anw ka kow kɛcogo anw ka adamadenya kɛcogo an miirina kɛcogo an bɛ kow kɛ cogo min an ka maaninfinya bɛ cogo min n'a taabolo n'a kow bɛ cogo min n'an ma segin o ma an bɛ sɛgɛn dɛ an bɛ sɛgɛn wa an bɛ min na an tɛ nɔ bɔ a la maaladegela i tɛ ko a tigi la fo ka diɲɛ wuli o anw ka ɲɔgɔnyew bɛ kɛ tubabukanw de la an ka fɛɛrɛkɛnɛw bɛ sigi tubabukan de la an ka jamana kunkanko kuma fɔ tubabukan de la an ka jamana ka réunion bɛɛ bɛ kɛ tubabukan de la anw yɛrɛ ka taabolo fosi tɛ yen k'a fɔ ko nin ye dɔngɔnɔw ka ko kɛcogo ye an k'o ta k'o don nin na nin ye fulaw taabolo ye nin ye bamananw taabolo ye nin ye marakaw taabolo ye nin ye kɔrɔbɔrɔw taabolo ye nin ye dɔngɔnɔw taabolo ye nin ye surakaw taabolo ye nin ye miyankaw taabolo ye nin ye sinafaw taabolo ye nin ye bɔbɔw taabolo ye o si tɛ anw fɛ yan o ti don ka kɛ ka baara fɛn fansi fɛ o dun bɛ ka kɛ maa minnu kama o y'olu de ye n bɛ misali kelen d'i ma an bɛna n'an da don a la o k'a kumaw ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna laada la don o don dɔgɔkun o dɔgɔkun araba o araba u bɛ lajɛ kɛ ko conseil des ministres taabolo jumɛn don a bɔra fan jumɛn anw ka lajɛw tun bɛ kɛ cogo di an ka jamana ɲɛmaa minnu tɛmɛna an ka masakɛ minnu tɛmɛna olu tun bɛ baara kɛ cogo di an ko k'anw ka kɛ an yɛrɛ ye ne b'a mɛn mɔgɔw da kuma o kuma ko non ko an mago tɛ Mali kura la ko mais k'an mago bɛ maliden kura de la maliden kura aw bɛ ka ɲɛbɔ Mali mun fɛ o Mali sinsinna ni min ye o tɛ nin tubabu ninnu taabolo n'u ka baara kɛ cogo ye o cɛ n'i ye dɔ kɛ waliko la segin i yɛrɛ ma koyi an bɛ ka mun bila kɛrɛfɛ a bɛ ka nafa ɲɛ yɔrɔ caman na koyi tagabolo bɛ maa minnu bolo minnu kɛlen don k'u sinsin ka n'i taara arabuw fɛ u bɛ mun f'i ɲɛna u tɛ arabukan de f'i ye n'i taara chinois fɛ u bɛ mun f'i ɲɛna olu t'u ka chinois kan de fɔ n'i taara anglais fɛ u t'u ka anglais kan de fɔ mun ma anw bali yan ka taabolo dɔ di an yɛrɛ ma ka baara kɛ n'o ye k'an ka jamana sigi o sen kelen kan Amara an kana an ka kɔrɔlenw fili dɛ an bɛ ka munumunu fɛn fɛn kunna an bɛ ka ko o ko jate minɛ an bɛ ka fɛn fɛn ɲɛɲini n'an tɛ ka ɲɛ sɔrɔ a la an bɛ ka taga kɛ walikaw kɛcogo de la an k'an yɛrɛ taw lajɛ ten dɔ kɛra
mais Mohamed Ali Bachili ministre Mohamed Ali Bachili Arasbas fa n'a ka di kosɛbɛ n bɛ taa baro k'a fɛ don dɔ la a ko n ma ko ale ma deli ka fanfare Mali fanfare k'ale ma maraka dɔnkili mɛn u da n ko tɔnɔ n ko cogo di ko n'u ye maraka dɔnkili ta don o don fanfare la ko ka maraka sɔrɔ don o don ko armée bɛ yɛlɛma Sadio Kamara ye mun ye onzo maraka no o ka bɔ yen Petini n yɛrɛ dɔgɔkɛ don Aziz a bɛ mun kɛlɛ la n'i ye fɛn maa maa y'a sigi kɛnɛ o kɛnɛ kan i bɛ se k'a fɔ a taabolo man di ye i t'a ka ko kɛcogo fɛ maa bɛ min fɔ hakili don baara bɛ se ka kɛ ni a ye denmisɛnnin don nka a kunkolo b'a kan da la dɛ an ka jateminɛ kɛ dɔrɔn an ka faamuyali kɛ dɔrɔn an ka sɔn an yɛrɛ ye kuma tɛ an yɛrɛ sɔnna k'a don an ka sariya sunba la nka halisa mun bɛ ka fɔ an ye Amara an bɛ ka textes lajɛ an bɛ na u lajɛ o bɛɛ ye tubabu taabolo de n'an ma bɔ o de kɔnɔ an bɛ fɛn o fɛn na bili kan boli don ta tɛ taa yɔrɔ si an bɛ ka ɲɔgɔn sɛgɛn e bɛ se ka t'i jɔ Miɲanga dugu la ko considérant o bɛ mun fɔ ye e n'i ka considérant o bɛ mun f'i ye a tɛ komi ninnu filɛ jɔyɔrɔ ko kɛlɛ bɛna M5 kɔnɔna sa ka mɔgɔw bila retard la a tubabukan n'a politique kɛlɛ bɛɛ de wulilen tɛ nin sisan sa wa mun wɛrɛ don a bɛ jamana de jɔ wa parce que u ye baara kɛ politique taabolo de kan anw yɛrɛ ka tabiya jamaw bɛ fara ɲɔgɔn kan cogo baara bɛ kɛ cogo min o ma deli ka yira mɔgɔw la o Amara i m'a ye kuma caman mɔgɔw b'a fɔ n'an bɔra CEDEAO la k'an bɛ taa min n'an bɔra tan an bɛ taa min n'an bɔra tan an bɛ taa min n'an ye nin kɛ tan an bɛ taa min parce que anw mɛnna anw ye diɲɛ ye taabolo kelen de la anw t'a dɔn ko diɲɛ taabolo ka ca jamana bɛ diɲɛ kɔnɔ u tɛ jɛkulu foyi la mais diɲɛ bɛ mɔgɔw b'u la u n'u bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ Amara ne bɛ fɛn kelen ɲininkali kɛ dɔrɔn n bɛna dan ye u ka jamana kelen fɔ ne ɲɛna min bɛ CEDEAO jamanaw la jamana min bɛ CEDEAO la ko a ka jamanadenw bɛ don Faransi k'a sɔrɔ a ma visa ta kelen fila tɛ dɛ kelen ko jamana dɔ bɛ CEDEAO kɔnɔna na n'a ka jamanadenw wulila u bɛ taa Faransi k'a sɔrɔ u ma visa ta ne bɛ fɛ k'o jamana dɔn donc an ka k'an yɛrɛ ye an bɛ fɛn o fɛn an ka k'an yɛrɛ ye i ye waliko kɛ cogo o cogo a tɛ se ka k'i ta ye i ye waliden ladege cogo o cogo i tɛ se ka k'a ɲɔgɔnna ye i mɛnna walitɔ dunni na cogo o cogo a t'i ka to bɔ n'o y'a sɔrɔ nin ka kan an fana bɛ fɛ k'o dɔn nin ka kan wa ayiwa maninkakɛ an ka don kunnafoni kɔnɔ farali kana taa an se yɔrɔ wɛrɛ procureur Adama Kulubali an b'a fo cybercriminalité la ka procureur Touré fo min ye Musa Gino ye substitut don ale bɛ commune 1 na an b'a fana fo k'a waleɲuman dɔn cour d'appel min ye Ombori ye an b'a fo ye kosɛbɛ k'a waleɲuman dɔn ka cour suprême kɔnɔna na sa Jacqueline k'ale fana fo maa minnu bɛ cɛsiri la sariya ko la Amara k'u ka taa n'a ye dɛ Amara fangatigi sariyatigi kiiritigɛla i bɛ se fɛn bɛɛ la fo hakɛ u ka kiiri tigɛ tiɲɛ kan jamanadenw mago b'a la dɛ u ka kiiri tigɛ tiɲɛ kan u ka Ala lajɛ u k'u yɛrɛ lajɛ u k'u bɔkolo lajɛ u ka kiiri tigɛ tiɲɛ kan hali ni maa ma d'u ye Ala b'a dɔw ye degun dɔ don bi jamanadenw kan dɛ i bɛ maa caman don dɔ ye yan Amara a tilancɛ bɛɛ kiiri ma diya n'a ye se tɛ anw ye dɛ mais olu minnu bɛ kow kunna u ka kow kɛ tiɲɛ kan Ala ka hakili ɲuman d'an ma nin ka di ye sa ne ka tile bɛ kɛ natɔ de ka di ye kow bɛ ka kɔti yɛlɛ n'a sera a fa wɛrɛ yɔrɔ e dun tɛ taa ye e taatɔ tɛ yen kunu sɔgɔmada joona fɛ nɛgɛ kanɲɛ 5 waati n'a b'a fɔ ma nanzarakan na ko 5h du matin banbanci wale kɛbaa dɔw bɔra Moritani bolo fɛ
kana sira fara la u b'a fɔ ma ko Kuala amara ko duguladenw yɛrɛ kun ɲɛna ko diɲɛ wulila koyi sabula mugukan bɔ ani sɔrɔdasiw ka kulekan bɔ u ka kan kɔnɔ ko an k'an fara ɲɔgɔn kan an ka wuli k'an jɔ amara yangari yen ye Kualakaw ko k'a daminɛ o 5 heures la fo 8 heures de olu sera ka bɔ kɛnɛma ka baara kɛ Mali ni a dɛmɛbaga finitigiw k'u ye sira fan bɛɛ tigɛ Bamaciwale ni Jugawale kɛbaw olu kɔni de nana sa ka muguci daminɛ Kuala Carrefour la fo ka taa se waati jama duguden kelen y'u kunbɔ kuma min o y'a sɔrɔ Bamaciwale kɛba ninnu u y'u gɛn ka bɔ yen pewu u taara Mauritanie yan fan fɛ a dɔw yɛrɛ joginen kun don min ye narakaw ye u caman y'a yira k'a fɔ ko degun kɔni caman yera baara in na k'a ko tiɲɛna k'a ma nɔgɔya dɛ a kɛra kɔnba yɛrɛ mais min y'a juguya balana de nana kɛ n sigilen no k'i kɔnɔ ani nana tun kan u tɛ kelen ye wolomasiri tabaw olu ka chef d'état-major n'o ye Baro kɛlɛtigi ye k'a b'a da maliden bɛɛ lajɛlen tulo kan ko kunungo sɔgɔma araba n'o o ye tubabukalo tile 28 ye k'u ka an ka finitigiw dagayɔrɔ dɔ bɛ yen ko Bamaciwale ni Jugawale kɛbaw k'u taara bi olu ka Kuala sira la Muruja ale masuruna Nara région kɔnɔna na finitigiw k'u ye wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin gɛlɛyaba in ma ko yaasa ka se ka kow k'olu dan sira la min ye kɛlɛ ye chef d'état-major ko k'a guwanna kosɛbɛ maa caman n'o ye Bamaciwale kɛbaw ye k'olu seginna u kɔ ko ka taa Falu fan fɛ an ka pankuruw de wulila ka t'u sɔrɔ yen ka sɔrɔ k'u bɔ baara la y'a yira k'a fɔ ko waleya in kɛlen kɔfɛ sa min ye Kuala yɔrɔ ye k'a bilalen no kɔlɔsiliba hukumu kɔnɔna na finitigiw kɔni bɛ maaw hakili la sigi k'a fɔ ko min ye Bamaciwale ni Jugawale kɛbaw ye ko u falen kɔfɛ ko a tɔw u bɛ ka olu ɲini Amara kɛlɛ in bura dɛ a ma nɔgɔya kunu armée maaw an b'u fo k'u waleɲuman dɔn parce que u bɛ baara min na a ma nɔgɔn baara gɛlɛnba de don Mali ni Mauritanie dancɛ in u kan ka larawulili k'a la koyi u kan ka wulikajɔ k'a la yɛrɛ de k'a nettoyer yɛrɛ de parce que baara min bɛ ka kɛ bi Mali ni Algérie ta furancɛ la dɛ Amara dɛ u kan ka t'o bɔlɔ ɲɔgɔnna de turu ani Mauritanie na nin waati in na parce que a bɛ n'a fɔ leere sira tigɛr'u la u tɛ se ka munumunu ka taa Tɔnbukutu yan fan fɛ u tɛ se ka munumunu tuguni ka bɔ fan wɛrɛ fɛ sisan Nara sira in i m'a ye attaque ka ca Kayi mara la attaque ka ca Kita yan fan ninnu na u bɛna na o sira in fɛ ka na fɔ Ɲoro yan fan ninnu na ka na nin waleya ninnu kɛ sisan u bɛ bɔ Wagadu kungokolonba min bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko forêt Wagadu u bɛ bɔ o de fɛ ka taa Gire yan fan ninnu fɛ armée n b'a dɔn k'a fɔ ne kɔni bɛ ka n ta fɔ nka olu b'a ɲɛdɔn na anw ye nka an fana bɛ kelen-kelennin min bɛ maaw da a yɔrɔ in na bi ko ni Jugawale ni Bamaciwale kɛbaw k'u ka ca yen kosɛbɛ armée k'a hakili to a la k'a dɔn k'a fɔ k'u mɔgɔ ninnu k'u caman nalen don Amara wa o nakun ye min ye o ye ka dangari an ka finitigiw la ka dangari an ka jamanadenw na maaw n'u bolominɛw k'u bɛɛ don ɲɔgɔn na armée dun ka baara ye a ka se ka ɲɛ cogo min na Mali ko ale bɔra CEDEAO la kunungo Ablaye Diop ale tun bɛ Irisilakaw fɛ yen kunnafonidila dɔ y'a ɲininka ko hakilina ye mun ye a ko k'ale t'i da don jɛkulu ka kuma na ale ka jamana tɛ jɛkulu min maa ye tuguni koyi k'olu ɲɛsinnen don min ma sisan o ye ka baara kɛ yaasa u ka jamanadenw bɛ se ka lafiya cogo min Burkina Niger ale ni Mali o hukumu kɔnɔna na ko min ye CEDEAO ye k'a fɔ ko olu de bɛna tɛngɛnɛnɛma kɛ ka ɲɛsin CEDEAO ma ayi olu tɛna CEDEAO dakɔrɔ bɔ u tɛna ɲagarila bɔ u tɛna bɔforola kuma ta ka ɲɛsin CEDEAO ma nka jɛkulu min don olu t'a kɔnɔ tuguni a bɛ laɲini minnu kɛ a bɛ baara minnu kɛ olu tɛna se ka u ɲɛ jɔ o bɛɛ lajɛlen na nin waati in na baara min bɛ olu bolo o y'u ka jamanadenw ta ni ka segin ni hakili sigi bɛ se ka kɛ cogo min na ko wa fana ko don nataw la maaw hakili bɛ minnu na ni u y'u dan tigɛ Mali fana kan k'a dan tigɛ cogo ani Niger ni Burkina ko o fana bɛna kɛ ko nka ko bɛɛ k'a bila i kunna ko Mali kɔni ni Niger ni Burkina k'olu ka CEDEAO ko nin y'o bannen ye k'o page k'o tundenna a mɛnna Amara Niger jamanakuntigi ta tɛ dalafɔli ye dɛ a ye ordre di Niger sɔrɔdasi ni polisi ni garde ni gendarme fɛn fɛn ma minnu b'u ka siraw la u kana dɔrɔmɛ kelen wo sɔgɔlen minɛ maa la
maa min bɛ bɔ burikina maa min bɛ bɔ mali la yɔrɔ sira ninnu ni ɲɔgɔn cɛ maa caman y'a kuma fɔ an ye ko Niger cani a yɛrɛ de ye lɛtiri kɛ koyi k'a ci a ka finitigiw ma maa bɛ yen n'o bɛ kari kɔnɔ n'a ko maliyɛn don a y'u to u ka don Niger a kɛkun ye mun ye sɛbɛn ka k'i bolo parce que mɔgɔw y'a ye k'a fɔ sira ninnu kan kataba 4 don hakili la k'a fɔ an ka ɲɛmaw u yɛrɛ jamana 3 yɛrɛ ɲɛmaw u bɛɛ lajɛlen kan ka taa nin sira fɛ parce que siraba ninnu kan Amara maaw ko CEDEAO kɔni tɛ fɔlɔ nka k'a ma nɔgɔn dɛ k'a ma nɔgɔn yɛrɛ de an bɛ dugawu kɛ bɛɛ lajɛlen ka hakili ɲuman sɔrɔ nin ko in na Amara an bɛna énergie kɔnɔna na vérificateur ka sɛbɛn dɔ bɛ yen k'u ye sɛgɛsɛgɛli kɛ énergie kɔnɔna na min ye énergie directeur ka sara ye ko 100 sara la énergie directeur mu ka sara min farala kan a bɛ 66 ɲɔgɔn na bɔ ko maa dɔw bɛ yen olu ka sara yɛrɛ o taara yɛrɛ sɔrɔ a t'a fɔ ko 100 sara de ya olu ta kɛra 200 sara de 200% ko dɔw yɛrɛ ta ka ca n'o ye wa k'o tɛ kojugu ye dɛ ko énergie directeur kɔrɔ dɔw bɛ yen ko halisa k'u bɛ k'u ka sara ta o bɛ kɛ yan directeur kɔrɔ ni sara énergie don vérificateur ka rapport in y'a jira k'a fɔ ko n'i ye o ko bɛɛ lajɛlen ta k'a jateminɛ k'u bɛ maaw hakili lajigi ko olu yɛrɛ ka rapport y'a jira k'a fɔ ko min ye majɛ min bɛ yen musaka la o ye sefa wari miliyari 44 ye o de bɛ yen min taara yuruguyurugu dunko juguya baara kɛcogo jugu o de kɛra énergie kɔnɔna na san 5 Amara an tɛ yen directeur ya ɲini n'i bɛ sara k'a sɔrɔ i tɛ directeur ye ka ban ayiwa vérificateur ka sɛbɛn in an n'a tɔ kala dɔɔni maaw ka se k'a faamuya don nataw kɔnɔna na impôt directeur général k'a b'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu bɛ yen ni mobili bɛ olu bolo ko vignette san 2024 ko o bɛna sigi sen kan alamisa nata dɔgɔkun wɛrɛ nin tubabukalo kura tile 7 n'o ye marisi ye k'a bɛ sɔrɔ yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na i n'a fɔ a bɛ feere cogo min na kɔrɔlen impôt direction ba Amdalaye ACI min ye u ka direction des grandes entreprises ye min bɛ Kɛnsanbugu impôt min bɛ Kɛnsanbugu u ka sigiyɔrɔ min fana bɛ yen n'o o ye u ka centre minnu bɛ yen n'olu sigilen don kindaw la ko a bɛ sɔrɔ olu la impôt min bɛ Bamakɔ district bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na fana ko olu bɛɛ lajɛlen ani région ta ko a bɛ sɔrɔ olu bɛɛ lajɛlen na min ye impôt directeur ye k'a b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ maaw k'u labɛn yaasa u ka se ka vignette aw ta bɔra ka ban dɛ aw ta ye mairie district de ye an n'a ɲɛɲini bi i yɛrɛ ka t'i ta n'o tɛ e ni Ablaye ni Zangolo tɛ de Zangolo yɛrɛ bɛ moto boli cogo min n'a m'i farati e ko ale ta ye vignette dɔrɔn ye Amara an bɛ don an ka sara belebele kɔnɔ n'o ye conseil des ministres ye ministres olu bɛ laadala ɲɔgɔnye min kɛ araba o araba n'o bɛ kɛ Kuluba faama sigiyɔrɔ la n'a ɲɛmaaya bɛ colonel Asimi Goyita bolo ko kununko ta kɛra u ye baara kɛ ko minnu kan o ye ka sariyakisɛw n'o ye textes ye k'olu adopter ka maaw ka jɔyɔrɔ di maa dɔw ma ani ka ministres lamɛn u kan ka baara minnu kɛ walima u ye baara minnu kɛ ka ban ko n'i y'a jateminɛ ko ministre min bɛ donibata ko kunna an ka jamana kɔnɔ ani transport ko ale ye sariyakisɛ dɔ ta ko yaasa u ka se ka sigi sen kan ka kɛɲɛ ni diɲɛ seleke naani sariyaw ye k'u y'a jateminɛ k'a fɔ ko min ye avion ko ta nasira fɛ ko jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen minnu bɛ avion so ko kunna olu de tun ye sɛbɛn min sigi sen kan n'o ye Chicago sɛbɛn ye k'o sɛbɛn in lawaleyali baara bɛ ka kɛ fan caman fɛ ko wa ko min ye Mali ye yaasa a yɛrɛ ka se ka baaraw kɛ ka ɲɛ ka kɛɲɛ ni diɲɛ seleke naani ta ye ko fo ale ka ni sariyakisɛ in ta ni o ye décret ye ka se ka baara kɛ ni o ye u ka programme kɔnɔna na min ye Madina ye ale ye o kuma lase gouvernement ma k'a fɔ ko u bɛna o baara kɛ yaasa Mali ani diɲɛ bɛɛ lajɛlen ka se ka damakɛɲɛ min ye pankuru ko olu ta nasiraw la Amara n'an bɔr'o la jɔyɔrɔ ko dilila maaw ma conseil des ministres ko a ye jɔyɔrɔ di maa dɔw ma ministre so min bɛ wolomasiri tabaw ka ko kunna u b'a fɔ min ma ko inspecteur en chef de l'état-major de l'armée de terre k'o kɛra colonel Modibo Kuyate ye directeur adjoint commissariat des armées o ye colonel Mamadou Togola ye
olu ye o maa fila jɔyɔrɔ di olu ma u ka minisiriso kɔnɔna na minisiriso min bɛ donibata ko kunna an ka jamana kɔnɔ ani yɔrɔbaw an ka sobaw ko olu ye directeur de ressources humaines secteur infrastructure olu ye Emmanuel Daw kɛ o ye min ye minisiriso min sigilen don an ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna consul ambassade min bɛ Mali tɔgɔ la Abu Dhabi kaw fɛ yen k'u ye commissaire de police Aminata Sisoko ale kɛ o ye minisiriso min bɛ sɔrɔ ko kunna an ka jamana kɔnɔ n'o ye économie ni finance ye k'olu ka inspection des finances kɔnɔna na olu ye maa dɔw jɔyɔrɔ di olu ma a maa fɔlɔ o ye Ibrahima Amidou Maïga ye ale ye inspecteur des finances ye Aliou Jɔnkunda Dambele ale fana ye inspecteur des finances ye ministère des mines kɔnɔna na sa olu ye chargé de mission dɔw ta min ye Awa Gunjam n'ale bɛ Karanbelakaw ka sigi la ale ye inspecteur général ale ye ingénieur des industries ye Moussa Dabo ale ye spécialisé en évaluation ye directeur national de la géologie et des mines an dara yɔrɔ min na o don ko DNGM o ɲɛma ko u y'o kɛ Isa Kulubali ye ale ye ingénieur ye minisiriso min sigilen don sojɔ kow kunna yɔrɔw dilanni ale ni dugukolo ko an ka jamana kɔnɔ ka taa se adamadenw hakɛ dɔɔni ma ale ka baarakɛyɔrɔ min bɛ yen n'a bɛ f'o ma ko inspection des domaines et des affaires foncières k'u ye maa dɔw sigi yen olu ka taa baara kɛ yen o maa fɔlɔ o ye Lasine Bori Mɛnta ye ale ye ingénieur agricole ye génie civil min ye Amadou Traoré ye o ye ingénieur de construction civile ye Ousmane Amidou Jakite ale ye professeur principal d'enseignement ye ka taa se Mamadou Dambele ma o ye administrateur civil ye ministres ka baaraw kɛcogo la an'u ka ŋaniya minnu ta ka ɲɛsin jamana ma an'u ka baara kuraw taabolo la n'a bɛ f'o ma ko chapitre de communication laseli minnu kɛra gouvernement na premier ministre Shogel Kokala Maïga k'a bɛ conseil des ministres mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ladɔnniya k'a fɔ ko ka kɛ ni Mali ale ye i senbɔli min kɛ accord d'Alger la k'o b'a yamaruya a k'a da gouvernement bɛɛ lajɛlen tulo kan ko min ye colonel Ismaël Wage ale ka ministiriso k'o tɔgɔ ko o na yɛlɛma ko don nataw la sa ko min ye Mali bɔlen accord d'Alger kɔni hukumu kɔnɔna na ko Ismaël Wage ka ministiriso k'a tɔgɔ ko a kun tɔgɔ yɛrɛ kun ye ministre de la réconciliation de la paix chargé de l'accord pour la paix et la réconciliation sisan k'a tɔgɔ bɛna na kɛ mun ye o ye ministre de la réconciliation de la paix et de la cohésion nationale o tɛ ko wa min ye baara minnu tun b'a bolo kɔrɔlen o baara kelenw ni yɛlɛma kan ka don min na o bɛna na fɔ don nataw la premier ministre ale y'o dantigɛli kɛ ka kɛ ni Wage ale ka ministiriso tɔgɔ falenni ye ministre d'état n'o ye porte-parole du gouvernement ye ministre de l'administration territoriale je le répète ale taara ni sɛbɛn min ye ka t'o da conseil des ministres tulo kan a ko association dɔ bɛ yen k'a tɔgɔ ko Kawral Renouveau ko k'a ci ka bɔ yen pewu ko sabula ko min ye Kawral Renouveau ye ko a sigira sariyakisɛ min sen kan n'o ye sariyakisɛ ye min talen don an ka jamana kɔnɔ ka bɛn ni uti kalo tile 5 ye san 2004 ko min ye tɔn in ye ko a sigira o la ko nka ko u ye mun jateminɛ nin kɔsa in na ko tɔn in ɲɛma ko o kɔni bɛ bɔli kɛ bɔlɔlɔ siraw fɛ a bɛ bɔli kɛ kunnafonidi siraw fɛ k'a bɛ kibaruyaw di kibaruya minnu bɛ taa transition ale juguya la kosɛbɛ wa ko min ye a ka kumaw fana ye ko n'i y'u ta k'u jateminɛ bɔlɔlɔ siraw fɛ a n'a bɛ kibaruya minnu di ko a bɛ transition maaw ni furancɛla fanga maaw ko a bɛ kuma sigana don maaw la ka kɛɲɛ n'u ka kɛwale n'u ka baaraw ye lajɛlen fana tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen ko utu kalo tile 10 san 2023 ko min ye Kawral ɲɛmaaba ye k'a y'a yira k'a fɔ ko a ka tɔn in ko a dan tɛ Mali yɛrɛ ye tuguni ko ye ko association min don k'a bɛ se ka kɛ diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen na ko wa ko min ye ministre ko min ye an ka sariyaw ye ko Mali sariyakisɛw ka kɛ ni association sigilen Mali kɔnɔ ko o to o yamaruya ko o de la sa ko min ye a ka récépissé ko kabini a y'o sɔrɔ n'o ye association ye k'a ma deli ka gouverneur Bamako gouverneur ladɔnniya yɛlɛmaw la yɛlɛma minnu bɛ yen ni olu ye tali k'a ka tɔn kɔnɔna na ko wa fana ko a ka statut a n'a ka ko n'i y'olu bɛɛ lajɛlen ta k'o jateminɛ yɛlɛma minnu bɛ don tɔn kɔnɔna na k'a ma kibaruya di ko n'i ye sɛbɛn yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ta k'a lajɛ kuma minnu bɛɛ lajɛlen fɔra ka kɛ ni majɛ minnu bɛ sariyakisɛ na n'a bɛ ta ka ɲɛsin Kawral maaw ma ko min ye Kawral association ye Renouveau ko nin y'a ko bannen Mali kɔnɔ pewu ministre min bɛ donibata ko kunna ale ko lajɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ bɛna na kɛ ale bolo yaasa a ka baara kɛcogo ka kɛ ni waati yɛrɛ ni jamana taabolo ye o bɛ se ka don cogo min na u ka taabolo belebeleba kɔnɔ n'o sariyakisɛ ye sariyakisɛ min n'u b'a fɔ ma ko politique nationale de l'information géographique ani a la plan
baliya minnu kan ka kɛ o kɔnɔna na sa ale ye o dantigɛ k'o ɲɛfɔ minisiriw bɛɛ lajɛlen ye a y'a yira k'a fɔ ko min ye baara in ye n'a sera ka sigi sen kan a bɛna na ni nafaba ye nɔgɔya la baara la ale ni baara kɛcogo ɲuman na jamana in ale kɔnɔna na a ko min ye sɛbɛn in ye n'a bayɛlɛmana k'a kɛ u sago ye ko a kun sigilen no sen kan kabini san 2012 san ko o de la sa u y'a lajɛ ka kɛ ni jamana taabolo ye ani ko minnu bɛ senna bi baaraba minnu bɛ yen ni olu ni hakilina